Sɔgɔmanɛgɛ kaɲa 10 gosira Sonsorebugu woso lɔgɔra mobile bi nana yɔrɔ bɛɛ ni woso ye. A mɛnna woso tun ka na ten Bobo Julaso k'a kɛ sababu ye maramafɛntigiw o tun ye woso sɛnɛ yɔrɔ ninnu minɛ ka taa sigi ka sɛnɛkɛlaw boli. Bi sɔrɔsiw ka timinandiyara olu yɔrɔ ninnu bɛɛ bɔsira sɛnɛkɛlaw segira woso yɛrɛ bɛ na Bobo Julaso. Ali Traoré ale ye chauffeur ye ale ka faamuyali la olu bɛ se ka don yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na bi. Bɛɛ an bɛ don yɔrɔ min mais ɲinan ni an yɛrɛ ka mɔgɔw olu b'a fɔ k'an kana don quoi sinon k'a fɔ k'an bɛ mɔgɔ dɔ la an ti don tɛ an yɛrɛ ka mɔgɔw olu k'an ti don olu. Ale nisɔn ka di kosɛbɛ ni woso seginni ye. Bon yɔrɔ kɔni libéré ra mais woso bɛ nana a bɛ nana woso yɛrɛ bɛ nana ni kɔfɛ ɲana ni kɔfɛ woso yɛrɛ bɛ bon affaire ɲɛnama baara ni a bɛ san si Sénégalais bɛna san yan ka taa n'a ye ka taa kɛ biscuit ni mufɛnw ye ma. Woso lo koba lo anw fɛ Bobo Julaso. Mariam Traoré ale ka diɲɛ dugukolo fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ woso feere la a b'a timinandiya ni cibariya dima ninnu ye. Ɲinan ka fisa ni salon ye yɛrɛ de caman yɛrɛ de ɲinan ka fisa ni salon ye donc salon yɛrɛ an yɛrɛ tun bɛ pari kɛ salon 100 yɛrɛ an tun tɛ se k'a sɔrɔ woso ra yɛrɛ 100 ka se ka sara kalo la i ka 3000 yɛrɛ sɔrɔ ni a tun ka gɛlɛn salon. Adama Sanu ale ye sɛnɛkɛla ye nin kɛra sababu ye a sera ka n'a ka woso jago woso lɔgɔra. Zone minnu libéré la ni sɛnɛkɛ côté fan fɛ ni an bɛ se ka fɔ yɛlɛmani donna dɔɔni parce que yɔrɔ caman bɛ yen sisan an ka sécurité kɛ ka yɔrɔ ni caman garder an fɛ parce que yɔrɔ dɔw yɛrɛ kun boli mɔgɔw bolila yɔrɔ dɔw la bi mais dɔw sɔgɔra donc yɔrɔ na i b'a ye dɔw yɛrɛ kun ye sɛnɛkɛla bolo ko ka sɛnɛfɛn nin yɛrɛ to mais bi na o dɔw sera ka sɔgɔ ka se yɔrɔ la ala ni an ka sécurité kama parce que olu bɛ yɔrɔ min kɔlɔsi sisan na donc a yɛlɛmani dɔɔni don an fana fɛ yan. Woso kɔni bɛ yen nka a ti komi fɔlɔ o ye Bibata Sako ale ka faamuyata ye. A kɔni bɛ sɔrɔ ma a tɛ sɔrɔ komi premier na a tun bɛ sɔrɔ la cogo min na quoi i m'a ye lɔgɔ ma fa ni woso bɛ sɔrɔ nin yɔrɔ nin bɛɛ bɛ kɛ woso ye mais woso tɛ yen sisan donc a bɛ na dɔɔni de kɔni. A ka kɛ feerelikɛlaw ye o a ka kɛ sɛnɛkɛlaw ye bɛɛ lajɛlen bɛ jamana ɲɛmɔgɔw wele u ka jiraja kɛ yɔrɔ minnu minɛna ka bɔ maramafɛntigiw bolo ten a kana bi o bolo tugun. Halidu Wedrago VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso.